An bɛ sɔgɔmada na k'aw kunnafoni k'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ma ko dɔgɔkun ko ala ka a diya sosoba bonjour. Jɛngɛ bonjour. Wa fari ka fisa. Fari ka fisa. Ala ka lafiya di. Amina yarabi. Caman bɔra ala yɛrɛ de. Ala ka ɲɛta ye. K'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo. Ɲɛmaa n'a ka denbaya. Burama Jalo Masi. K'u bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ. K'u bɛɛ lajɛlen k'i bisimila voix du mandi sanfɛ. Kosɛbɛ. Awɔ. Korotomi ni sɔgɔma. Sani sɔgɔma Jɛngɛ. Wa. K'i fo. A diyara n ye. Ka studio kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Ka ɲɛmaaw fo. Awɔ. Ka tila k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an n'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. A diyara n ye. Ɲɔgɔn cɛw la. I bɛna filaw bila n na sɔgɔmada in na. Fila. Cɛ ni n'a ka mɔgɔw. A ye mɔgɔ si tɛ s'i ma sɔgɔmada in na o b'a dɔn ko i jɔlen de tɛ sun ka di ye dɛ. Sun ka di ye. I balimakɛ yɛrɛ dɔ bɛ tile filɛ na. N'a fɔ a bɛ filaw kɔ dɛ. A ko a n tɛ se ka ninnu fɔ dɛ tiɲɛna ninnu kelen ninnu bɛnnen tɛ ne da a bɛnnen don aw yɛrɛ de ma ni ɲɔgɔn cɛ ye ne kɔni t'a la filɛli ye i kɔni ka ko ka bon ne ma nka filaw fɛnɛ ka n balimakɛ ni sɔgɔma ko ni sɔgɔma ka bɛɛ fo mɔgɔ ma sɔgɔlen b'an na sɔgɔmada in na ko bi ye lundi de Pâques ye dɛ tiɲɛ tɛ donc baara tɛ bi week-end prolongé nin bɛ fisaya dɔw ma dɛ sinon tile ni fanga tun bɛ cogo min na juma sibiri a taa se kunun ma e ko a tɛ 40 sanfɛ kunun ta tun ye 41 de kunun ta tun ye 41 kunna sini dun est-ce que o 43 43 o kɔta dun bon hakili t'o la o fɛnɛ bɛɛ ye kelen dɛ a tile bɛɛ juma yɛrɛ ta tun ka farin sibiri ta ye a bɛɛ ye kelen sibiri don yɛrɛ sufɛ a tun bɛ fɔ 37 la a nɔ la vraiment b'a la o sufɛ hali i sigilen kɛnɛma i bɛ wɔsi hakili la météo ye communiqué k'a ko kan k'a fɔ ko ni wagati ni tile fila in kɔnɔna tile bɛna fariya kosɛbɛ kosɛbɛ k'a bɛ fariya fo ka taa se 7 avril kalo tile 7 ma donc an b'an janto donc an bɛ marisi yɛrɛ de la an bɛ marisi de la donc nin avril yɛrɛ de jɔlen a jɔn bɛ coyi tile yɛrɛ kalo donc mun de bɛ kɛ sisan nɔ ka ji min wa ou bien ka ji min ka ji min k'i protéger ka bɔ tile ma ni tile kala tileganfɛ waati ninnu ka yɔrɔ ma janya ka bɔ tilekɔrɔbɔli ni tilekɔrɔ baara caman ma ci nafantan ninnu k'olu bɛɛ jɔ o tɛ k'a kɛ urgent ye urgent i bɛ bɔ i bɛ t'olu kɛ surtout waatiw fɔlen don ko nɛgɛ kanɲɛ 12 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma k'o tile ka farin Korotomi y'a fɔ cogo min na météo ko ten dɛ k'a tile ka farin wa a bɛ bɔ yɛrɛ de koyi a b'a bɔ a fara kɔnɔ an kɔni an tɛ da an tɛ maa ji dɛ a fɔlen tan surtout i tɛ ji min ni dun bɔra tile kɔrɔ n'i bɛ ji min a ka fisa nka i tɛ ji min to i nɔ la ne nɛgɛjuru bɛ mun ɲɛnabɔ k'o ɲɛnabɔ ne nɛgɛjuru tɛ se ka mun ɲɛnabɔ n'i yɛrɛ tɛ to k'a kɛ soli ka bɔ ye n'i tilala sisan dɔrɔn bɔ i ka dugu minɛ ka t'i ka ci kɛ 11h dɔrɔn i ka don o tɛ ala k'an kunna diya ko mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ minnu si janfalen don hakili ka t'olu la jiko ta fanfɛ o tɛ ka taa se denmisɛnninw ma den danganiw olu tɛ se k'a fɔ ko ma ji jan olu kɔni ta de ka gɛlɛn kosɛbɛ sinon dɔw bɛ n'olu y'i da y'a la olu b'a fɔ ko ji jan ka min denmisɛnninw bɛ ten nka a bɛɛ tɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ an ka musokɔrɔba min fɔ n b'a tulo b'an na ko ka foli d'i ma ko ala ka lafiya d'i ma an b'a fɔ dɛ an kɔni bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na maaw ma sɔgɔlen don anw na an ka foli ani tani a b'u bɛɛ lajɛlen ko dɔgɔkun in ko ala ka diya ka kalo k'a timɛ ko ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma o tɛ an bɛ sunkalo tile 10 laban na o kɔni o de y'a kɔni o y'a ko kolomayɔrɔ ye hali n'a sɔrɔ kɛn banna nogow la kɛn banna nogow la dɛ furu caman cilen don farikolo caman cɔrɔ la bonbonsu dɔw janyana a bɛ kɛ cogo di forokiya dɔw bonyana semisi dɔw kan bonyana tirigo dɔw tɛ sɔn bilen donc ɔrɔbu dɔw fɛnɛ kɛlen don ten ayi kɛlen tɛ ɔrɔbutigi yan dɛ ɔrɔbu bɛ Korotomi na ɔrɔbu dɔw kɛlen bɛ ten ni fiɲɛ cira kɔni a bɛ funu cogo min na a bɛ funu ten an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛn bana bɛɛ b'i yɛrɛ kuma kɔnɔna la bɛɛ b'i yɛrɛ kuma kɔnɔna la bɛɛ b'i yɛrɛ kuma kɔnɔna la Korotomi min fɔ sa an b'a fɔ ko y'ale ko ya ko y'ale ko ya a daminɛ nin jɔn ye ayiwa
dɔ kɛ ala k'a ɲɛ sunkalo bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a b'i yɛrɛ kuma la k'a sɔrɔ i to a ma fɔ fɛnɛ sunkalo bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna kɔni an bɛ bɛɛ fo bɛɛ an ka musokɔrɔbaw n'an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo Bɛɛ. ba ɲumankɛw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u Awɔ. bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn bɛɛ su saba korotum an kɔni dusuma kasalen don sɔgɔmada in na ɲɛnɛmaya yɛrɛ y'o ye bila ɲɛ n b'i kɔ yan'an ta don cɛ ala k'an ci ɲuman na ala k'an ci ɲuman na amina ya rabbi don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'an bɛɛ bolo k'a fɔ ko layidu in an y'o di an dabamasa ma k'a fɔ ko o don in an n'a bɛ ɲɔgɔn bɛɛ an bɛ dugawu kɛ n'o bɛ kɛ don min na o k'a sɔrɔ an ka kɛtaw ani an ka fɔtaw olu bɛɛ kɛlen bɛ ɲuman ye amina ya rabbi donc an ka ɲɛma ni kunnafonidila caman b'a dɔn arajo baara kɔnɔna la n'o ye Dieudonné Dako ye ni arajo jɛka fɔ ale yɛrɛ directeur don i b'a ye k'a fɔ ala kɔni y'ale ka kalifa o minɛ la k'a kɛra bi sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 2 a kɛra fɛn min ye hôpital du Mali la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka kɔtɔba ɲuman ala k'o di an ma ala ka badabada dali nɔgɔya a ye an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu kɛ arajo jɛka fɔ baarakɛla bɛɛ ka dugawu kɛ Dieudonné a teriw a n'a ka denbaya n'a ka kabila bɛɛ an bɛ foli k'a kɛ u bɛɛ lajɛlen ko ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma amina ya rabbi ni dɔw k'u ye kosɛbɛ ni dugawu don kan min b'a bolo an b'o da k'an bɛ taa jangina y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka limaniya de a kɔ tobagaw ma amin arabi ya rabbi ala ka badabada dali nɔgɔya ye amin arabi ka a kun a baara ɲɔgɔnw yɛrɛ fɛ amin a ma arabi nɔgɔn amin amin awɔ Janginɛ kuma bɛ fɔra ka ban ala ka dali nɔgɔya ye amin a y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya ye amin arabi an n'a bɛ taa jami na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ amin lajɛlen amin ye amin an bɛ ainsi dugawu va la vie hein, c'est comme ça ni ala sɔnna ala k'an yɛrɛ ɲɛ san'an ta don cɛ Amina. an m'o kɛ ka dugawu in ka a kun cɛ amin k'an ci ɲuman na amina ya rabbi ka bɛɛ fo bɛɛ mɔgɔ ma sɔgɔlen don anw na sɔgɔmada in na an ka foli a bɛ u bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ kunu o tun ye paki ye mhm n'a fɔra ko paki a b'an hakili jigin kerecɛnw na o don kɛrɛnkɛrɛnnenya pasitɛr banankabugu la an bɛ foli k'o di a ma ale bɛ jamukan a b'a sigi anw fɛ yan kuma bɛɛ Awɔ. an ka foli a bɛ pasitɛr ye mali jamana ye nin de ye kerecɛnw bɛ yan silamɛw bɛ yan dɔwɛrɛw bɛ yan dɔwɛrɛw bɛ tiɲɛ tɛ tiɲɛ don ni kerecɛnw kunun kɔni tun y'u ka seli yɛrɛ ye ko jamana ɲɛma a ye foli ani dugawu don kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye kerecɛnw ma o tɛ an ka taa Janginɛ i b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'a kalama ko paki fɛti olu bɛ sen na Janginɛ i b'a ye k'a fɔ dara su saba mankan tigɛ an bɛ ka ɲɛ ou bien an bɛɛ yɛrɛ de don a ka ɲi Janginɛ i b'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la président Assimi Goïta awɔ ale kɔni ye dugawu don kɛ Janginɛ ka ɲɛsin an balima kerecɛnnakaw ma i b'a ye k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna k'ale kɔntannen don kosɛbɛ kosɛbɛ donc k'a b'a ɲini an balima kerecɛnnakaw fɛ Janginɛ ka kan ni nin occasion ba in ye u bolo donc ko fɛn fɛn mana don u ka église kɔnɔna Janginɛ k'u ka ala wele kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ yalasa bɛn ale ni keleya Janginɛ u bɛ se ka segin ka na Mali kɔnɔna la cogoya min na kosɛbɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kan sécurité ko ta fanfɛla la ka taa o n'a ɲɔgɔnna caman caman na Janginɛ k'u ka dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali ye yalasa an bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na n'o de ye bɛn ka na Mali kɔnɔna la ale ni keleya ani ka Mali ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati kelen kelen awɔ o tun ye kuma bakurubaw ye o ye kuma bakurubaw ye protestants ani catholiques olu de fanga ka bon an fɛ yan kosɛbɛ nka a tɔw bɛ yen a tɔw bɛ yen dɔwɛrɛ bɛ min tolu yan caman bɛ yen dɛ an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye san wɛrɛ paki ala k'o fara an si kan amina yarabi o tɛ awɔ an bɛ taa n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten awɔ jamana baara kɔni o de ye nin ye jamana faama ye n'ale ye dugawu don kɛ Awɔ. hakili la o ye jamana den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye a n'a yɛrɛ tɔgɔ an bɛna korotumu fan fɛ ko association des procureurs et poursuivants RIFIMA i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye sɛbɛn don fɛn min ye cour constitutionnelle olu de tɛ o don o ɲɛkɔrɔ ka kɛ ni komi furancɛla fanga an kɔni est ce que jɛmukan in fanba yɛrɛ bɛɛ tɛna ko ye ni minnu sɔrɔla k'o kɛ k'a tɛrɔ tigɛ an n'o kɛ k'a tɛrɔ tigɛ ko transition k'a kun damana ko a banna a kuma cayalen bɛ bi fo ka taa fɔ a to ten an taa kurutumu fan fɛ ɲan donnen ye yen dɛ an tɛ bɔ yen bilen dɛ a tɛ bɔ fana a mɔ man di ye dɛ dɔ b'i bolo wa korotumu ka taa kurutumu a ta bɛ bɔ Janginɛ o togoya don fɛn min ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko référence syndicale des magistrats du Mali REFSIMA a fara i ye tɔgɔ min fɔ sisan association des procureurs et poursuivants du Mali olu fila jɛra ka
sɛbɛn don cour constitutionnel yɔrɔ la yaasa a ka se k'a prononcer fɛn min ye k'a fɔ ko Mali ka frontière fanga in ka a banna ko a banna ka d'a kan fɛn min ye charte révisée min kɛra février 2022 ani président Assimi Goïta yɛrɛ ye décret min ta k'a fɔ ko transition délai nin ye san 2 k'a daminɛ 26 mars 2022 la k'o kɔni kuntagala in k'o kun cɛra 26 mars 2024 in na donc k'u b'a ɲini cour constitutionnelle fɛ ale min ka baara ye ka sariya sun k'olu la kɔlɔsi a ka a jɔyɔrɔ fini ko in na a ka se ka fɛɛrɛ kɛ yaasa Mali bɛ se ka segin ka ɲinini kɛ cogo min na yaasa Mali bɛ se ka segin fɛn min ye ordre constitutionnel a bɛ fɔ cogo min na français la a kɔni donna magistrat min yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnna o de ye Mohamed Cherifu Aïdara ye n'ale yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ fin 2023 la n'ale gɛnna ka bɔ magistraya la. O kɛra. O don jangina. O kɛra dɛ. Donc u ye sɛbɛn don. U ye sɛbɛn don. Jaabi ma di fɔlɔ. Jaabi ma di sɛbɛn donna mars kalo tile 28 yala alamisa don dɔrɔn kɔrɔ. A minɛna. An ma fɛn wɛrɛ kɔni sɔrɔ a minɛna jaabi ma di parce que n'a ma reçoit u yɛrɛ ɲuman u bɛ tila ka communiqué fɛnɛ kɛ k'a fɔ ko cour ma a reçoit donc an b'o kɔnɔ fɔlɔ. An b'o o yɔrɔ nin bɛ to Kurutum bolo a kɔni Kurutum da de bɛ politique kuma la bi politique a bɛ politique da bɛ politique kuma la bi dɛ tu sais pas o tɛ an bɛ ne fan fɛ an bɛ taa ne fiche. Janginɛ bɛ ka fɔ n'an taara ANIFIF an bɛ don Kidali kɔnɔna na Janginɛ i b'a ye ka fɔ an m'an to yen Janginɛ ka taa ANIFIF Janginɛ b'a ye ka fɔ dɔwɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ dialogue intermalien min bɛ sen na Janginɛ ka daminɛ depuis wagati min fo ka na se sisan ma i b'a ye ka fɔ Janginɛ Kidalikaw olu kɔni y'u ta kɛ i b'a ye ka fɔ Janginɛ Elhaj Gamu ni ale ye Kidali gouverneur ye Janginɛ b'a ye ka fɔ ale kɔni ye kuma ta ale ka kuma kɔnɔna na a y'a jira ka fɔ ko olu ka dialogue in kɔni Janginɛ k'a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama Janginɛ ko in basé no axe damadɔ de kan i b'a ye ka fɔ Janginɛ n'o de ye ka duguden bɛɛ lajɛlen da ta k'a don jamanako kuma la Janginɛ ka se ka dugudenw ka se ka impliqué ko la yalasa bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ se ka dɔn cogoya min na ani Janginɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don transition in ma halisa ka transition soutenir ani ka u remercier Janginɛ u ye baaraba minnu kɛ nin wagati na surtout Kidali yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye ka fɔ k'u kɔni bɛ u fo o la kosɛbɛ donc a kɔni y'a jira ka fɔ ko a b'a fɔ a ka population ɲɛna ko population bɛɛ lajɛlen k'i kɔnɔnajɛya Janginɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛla la hakilina fɛn fɛn mina Janginɛ o hakilina bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni an ka finitigilakaw Janginɛ u ka collaborer ɲɔgɔn fɛ yalasa bɛnko kuma min bɛ ka fɔ Janginɛ bɛn bɛ se ka sabati ale ni sécurité bɛ se ka sabati cogo min na Janginɛ Kidali dugu yɛrɛ kɔnɔna la sabula ko finitigilakaw kelen dɔrɔn tɛ se k'a ɲɛ ni population farala ɲɔgɔn kan Janginɛ ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma u ni finitigilakaw Janginɛ k'u bɛ nɔ babɔ ko in na donc halisa ale kɔni b'a sinsin o yɔrɔ de kan Janginɛ bɛ ka fɔ ka chef coutumier ale kɔni kuma ta n'o ye u ka ladala ɲɛmɔgɔ dɔw ye i b'a ye ka fɔ ale kɔni kuma ta ale ka kuma ta kɔni a y'a jira k'a fɔ k'u ye gouverneur ka kuma mɛn kosɛbɛ donc ko n'Ala sɔnna ma olu fana b'u jeniyɔrɔ fin olu ta ye min ye olu b'o kɛ yalasa laɲini ninnu bɛ ka kɛ ani finitigilakaw ka sankɔrɔtali bɛ se ka kɛ cogo min na Janginɛ k'olu se k'o fɛn o fɛn nin ko la k'olu b'a kɛ awɔ an bɛ dugawu kɛ sisan a bɛ se ka taa n'a ka politique kuma ye a taa n'a ye e dar'a la ne tilala a ye ta yala an ka taa Kurutum fan fɛ a kɔni caman b'ale de bolo sɔgɔmada in na a caman bɛ Kurutum bolo sɔgɔmada in na dɛ Kurutum ani Dara an bɛ dugawu kɛ n'an taara su saba i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa fɛn min ye Gabriel Touré ale kɔnɔna la président du conseil d'administration i b'a ye k'a fɔ El Hadji Sidi Konake i b'a ye k'a fɔ u kɔni sigi kɔni a kɛra sigi tako 47nan i b'a ye k'a fɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ ka ɲɛfɔli ko olu kɛ ani kungilenna minnu bɛ u la i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko Gabriel Touré yɛrɛ ɲɛma n'ale ma kɛnɛ sɔrɔ a kɔni nɔra bilala ni a ka dangan ye n'o ye Mamadu Saliya Tarawele i b'a ye k'a fɔ u kɔni y'a jira k'a fɔ bi bi in na hôpital Gabriel Touré u bɛ togoya min na i b'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn in kun tɛ dɔrɔn n'a fɔ k'u kan ka ɲɔgɔn ladala ɲɔgɔn la ten koyi sisan i b'a ye k'a fɔ k'a kun ye mun ye bi bi in na n'i ye a ta k'a lajɛ sɔrɔ ta fan fɛ i b'a ye k'a fɔ san 2023 san 2024 ka a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ Gabriel Touré yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka wuli cogoya min na su saba o dɔ bɛ taa sira jumɛn fɛ musaka ko ta fan fɛ n'i ye musaka ko kɔni fɔ i b'a ye k'a fɔ kɔni o de ko ye bi bi in na komi n'a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten kɛrɛnkɛrɛn hôpital Gabriel Touré kɔni kɔnɔna la o y'a jira bi k'a fɔ ko u mago bɛ baarakɛminɛn jolenw na baarakɛminɛn minnu bi bi in na ni olu ye diɲɛ laban baarakɛminɛnw ye
i b'a faamuya les appareils de dernière génération o tɛ ko ka a bɛ fɔ ma plateau sanitaire kɛnɛya bɛ taa minɛ minnu kɔ i b'a ye k'a fɔ olu bɛ se ka sabati cogoya min na ka baarakɛlaw ka dɔ fara olu ka dɔnniyaw kan a bɛ i n'a fɔ su saba ko o fana jɔyɔrɔ o ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ko in na fo ka taa fɔ a to ten o fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kuma kɔni a walankatara su saba ka taa se yɔrɔ minnu ma i b'a ye k'a fɔ bi bi in na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna a bɛ cogoya min na ka ɲininiw ani fɛɛrɛw sigi sen kan walasa dɔgɔtɔrɔso halisa a bɛ kunnafoniya min na dɔ bɛ se ka fara o kan o bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲinifɛn ye fɛn min san 2024 o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u ka sigi laban min ni a kɛra sigi tako 46nan i b'a ye k'a fɔ fɛn caman kɔni laɲinina o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ dɔw kɔni sera ka kɛ dɔw fana ma se ka kɛ n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten u kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ sigi tako 47nan mun kɛlen filɛ nin ɲinifɛnw ko a bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnena jamana walasa a denw bɛ se ka lafiya k'o sɔrɔ ni hôpital kofɔlen ale kɔnɔna la cogoya min na u donna nataw la wulikajɔ ani cɛsiri bɛ na kɛ walasa lafiya a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baarakɛlaw ani minnu bɛ ka taa kɛnɛya ɲini yɔrɔ kofɔlen na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔgɔdiya sɔrɔ a ko la cogoya min na an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ niw gɛlɛya o tɛ ala k'an niw gɛlɛya i dɔɔni min waati n'a cogo do sa Janginɛ Madiba Inter k'a bɛ lamɛnni la k'an bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma la nuit des points o bɛ yen la nuit des points kalo tile 13 k'a kulo b'an na an b'a ko la an ka jama ɲɛma tɛ chef personnel jama ɲɛma an y'a mɛn n'ala sɔnna ma la nuit des points an bɛɛ bɛ point di ɲɔgɔn ma yen café des arts o kɔnɔna la o tɛ o b'a sɔrɔ ɔrɔbuw bɛnna ayi bon ɔrɔbu fana suguyaw ka ca o fana don dɔwɛrɛ de bɛ don guluguluw bɛnna simisiw bɛɛ a bɛɛ bɛ bɛn parce que seli tile 3 dɔrɔn an bɛ ji mun min ani an bɛ sogo mun dun a n'a tɔ DG ka kuma min bila n ka 31 na a banna i bila i ka 31 na k'an bɛ Madiba fo k'a ni sɔgɔma o tɛ Korotumu an y'a fɔ n ko politique kumaw b'a bolo bi dɛ politique kumaw b'a bolo bi dɛ kabini dɔw da ye politique ko kuma la a tɛ taa politique yɛrɛ ko Janginɛ est-ce que a bɛ ɲɛ politique o an bɛ to Korotumu fan fɛ n'i y'a lajɛ su saba Korotumu kɔni an bɛ taa a fan fɛ Korotumu ko dɔwɛrɛ fana bɛ yen dɛ dɔwɛrɛ bɛ yen nɔ olu ko mun olu ye politique tɔnw ye ani société civile tɔnw ye ani association regroupement politique k'u ko cogo di olu ko samedi i n'a fɔ samedi dɔw ye réunion kɛ mais u ye ɲɔgɔnyew kɛ week-end ninnu kɔnɔna la mais kunun dimanche u ye déclaration kɛ u ye weleli kɛ kunnafonidilaw ma kosɛbɛ o déclaration kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko n'i ye a ta k'a lajɛ charte min n'o ye furancɛ fura sɛbɛn min dilanna o kama ko n'i y'o lajɛ ko ka tila k'a lajɛ ko président Ibrahim président Assimi Goïta k'a ye décret mun ta date jumɛn na juin 2022 ani ko ni tilala k'a lajɛ tuguni ko président ni a ka nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ furancɛ fura fanga mɔgɔw k'u ye engagement min ta diɲɛma ɲɛkɔrɔ ko k'a fɔ transition dansigi ye mars k'a daminɛ mars 2022 la ka n'a bila mars 2024 la ko kɔni ko o kun cɛra ko furancɛ fanga k'a kun bɛ cɛw la ko kun cɛra la donc ko o la olu bɛ mun ɲini o de ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw k'u ka fɛɛrɛ kɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ da bɛ se ka don kuma min na politiki mɔgɔw wo jamana jɔ kuma bɛ se mɔgɔ da bɛ se ka don a la inclusif ko k'olu bɛɛ lajɛlen wele yaasa u ka se ka bɛn kɛ kuma la jamana parce que ka d'a kan olu ka miiri la ka daminɛ 26 mars 2024 la k'an ka jamana bɛ vide institutionnel ni vide juridique de kɔnɔ bamanankan na Janginɛ jamana an bɛ cogo min na vide kɔni an t'a dɔn an bɛ ka mara ni sɛbɛn min ye ɲɛmaaya ma a t'a dɔn ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛmaa a bɛ komi dutigi tan u kɔni y'o de fɔ dɛ donc ko o la u ka furancɛ fanga maaw ka fɛɛrɛ kɛ u ka jamaw fara ɲɔgɔn kan u ka kuma yaasa u ka se ka bɛnkan sɛbɛn dilan min bɛ a to jamana bɛ se ka diriger u mana o bɛnkan fana sigi ko o sira kura o bɛna
kɛ fɛn de ye mun bɛna élection ko bila sen kan. U ka sigi ka kuma ni sigira ka kuma sisan k'a lajɛ taasira min n'u b'o kɛ n'o taasira n'o bɛ taa kuncɛ kalata la walasa jamana faama kura a bɛ sigi n'i ye kuma yɛrɛ bɛɛ faamu ɲinifɛn tɛ nin o don ɲinifɛn nin de dɛ a kalata in de don transition k'a bɛ ban kalata n'a fɔra jiridigi o kɔrɔ k'an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an tɛ sariya kɔnɔ an bɛ sariya kɔfɛ ne m'a fɔ dɛ parti politique de y'a fɔ parti politique caman tun bɛ yen dɛ caman tun bɛ yen u tɔgɔ caman fɔ tun bɛ yen minnu bɛ yen u tɔgɔ fɔ a kɛra Adema yɛrɛ siège la fɔlɔ Adema o kɔrɔ Adema tun bɛ yen Adema PACI RPM tun b'a la RPM Asma tun b'a la Yɛlɛma tun b'a la M5 RFI Mali kura Docteur Konate an bɛ se k'a fɔ ko politique ɲɛmaa fɛn fɛn b'o kɔnɔ olu ka tɔn bɛɛ tun b'a la politique ɲɛmaa fɛn M5 RFI Mali kura kɔnɔ olu ka tɔn tun b'a la ACRT faso ka wele tun b'a la CODEM tun b'a la jigiya kura a ka ca an bɛ se k'a fɔ ko parti 30 ɲɔgɔn na olu bɛɛ bɛ ko in kɔnɔna la ka fara tɔn minnu bɛ société civile kɔnɔna la olu bɛɛ bɛ ko in kɔnɔna la u kɔni ye nin ɲinini kɛ u ye nin de kɛ d'accord u y'a kɛ kunun jaabi kɔni a ma bila da kelen da la docteur Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale ye CNT maa ye déclaration a kɔni kɛra kunun wulada fɛ ka don suntigɛ o waatiw la o tɛ n'a ma ye a ko a bɛ ten docteur Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale ye CNT maa ye ale kɔni bɔra ka kuma a ye mun fɔ a bɛ nanzarakan na an na dɔɔni kɔrɔ a la bamanankan na dara an ka taa a bɛ Fɔnba an ka taa an bɛ hakɛ to ɲini maaw fɛ fɔlɔ jan tɛ Jangini i b'a dɔn ko nin kɔnɔna la i b'a dɔn premier ministre b'a ka ɲɔgɔnyew fɛnɛ la premier ministre fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn la parti politique ni ɲɔgɔn cɛ parti politique ni ɲɔgɔn cɛ nka parti politique dɔ maa fɛnɛ y'a fɔ premier ministre ɲɛ kɛnɛ kan dɛ k'a fɔ ko élection ko élection ko premier ministre ka ɲɔgɔnyew sen fɛ parti politique dɔ ko kuma fɛn bɛ sen na sisan ɲɔgɔn ye ninnu kɔfɛ bon min bɛ CODEM kɔnɔna la ale kɔni ye kuma gɛlɛn fɔ premier ministre ɲɛ kɛnɛ in kan dɛ nka kuma in an bɛ se k'a fɔ kuma in kɔni a ma bɔ kosɛbɛ mais a y'a ta fɔ u filɛ ka kuma kelen min fɔ a seginn'o kelen kan premier ministre ɲɛna a banna a kɔni ko kɔni filɛ nin sisan an tɛ dɔw kɛ Ala k'a ɲɛ politique kɛlɛ n'i ye marifa juguru selen i ma da tɛgɛrɛ fɔ ma an tɛ Ala kunnafoni di ye n'a y'a sɔrɔ cogo min an b'a di ten an tɛ fɛn fara a kan Ala k'an ci ɲuman na a bɛ n'a fɔ docteur Fɔnba ale ma sɔrɔ dara fɛ fɔlɔ n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten k'a nana an ka taa il y a 7 actes simultanés il n'y a pas plus d'une semaine. Ce qui les intéresse, c'est seulement l'organisation d'élections. Et ils s'enfuient du peuple malien. Et ils s'enfuient de la souffrance du peuple. Ils veulent seulement être au gouvernement. Mais je crois que nous avons déjà compris. Mais que les peuples maliens se rassurent que ces déclarations sont des déclarations médiatiques à travers leurs relations incestueuses avec la France et la CEDEAO, ça n'ira nulle part. Et je rassure le peuple malien que nous, soutiens de la transition, nous avons déjà commencé à nous retrouver. Et sous peu de temps, nous allons mettre sur place un mouvement de défense du processus de refondation du Mali. Nous, on veut la vraie démocratie au Mali, mais pas la démocratie des façades, basée sur l'organisation d'élections de tripatouillage. Ça, c'est fini. Et que le peuple se rassure, on est en phase de reconstruction du Mali, on va le faire. Nous n'avons pas peur d'aller aux élections, mais nous avons peur de laisser notre pays dans la main des gens qui veulent encore nous faire revenir dans l'ordre ancien. Ça, c'est déjà fini. Donc c'est pour dire à l'ensemble du peuple malien que nous avons pris bonne note de ces déclarations, mais qui ne vont pas prospérer. Ils peuvent crier comme ils veulent, ils peuvent parler comme ils veulent, mais nous demandons au président de la transition de mettre en application l'article 24 de la nouvelle constitution, qui dit que la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen. Et à travers cet article 24, qu'il commence à mobiliser tous ceux qui sont aptes à participer aux élections maintenant, doivent être aptes à prendre des armes pour défendre le Mali au front. Et nous demandons aux autorités de décréter l'état d'urgence. Il ne faut pas minimiser ces déclarations, parce que ces déclarations sont soutenues en dehors du Mali
et par d'autres forces du mal. Parce qu'ils font l'affaire du monde unipolaire, du libéralisme sauvage. Donc c'est important qu'on décrète l'état d'urgence ou que les autorités suspendent les activités des associations et des partis politiques au Mali. Nous sommes en guerre. Nous avons un problème existentiel. Ce n'est pas de ces élections qui vont résoudre cette question. Il y a le plan de l'OTAN contre le Mali pour déstabiliser le Mali, le Burkina et le Niger. Comment on peut mettre ça de côté et écouter? Amen. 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 Oh, docteur Abougar Siriki Fomba, Akakuma Aben Nazarakana, oh, Anna Tomo ka Adoni Yelama Oye Bomanangana, Ibae Kafo, Ayara Kafoko, ni Wati Lava Nuna, ko parti politique Munflen, ko Amina ko Waratula Gui, ni Kalatate, Kunyataka, Laje ko Ataki Wulon Villa, ko Regera Malila, ni Wati Lava Nukonala, ko John Umanga me. Ko mashimu kumagame docteur Abougar Siriki Fomba ataranya fe koy ayira ka fo ko ni ma ko fole mun fleni parti politique mun bora ka kumani ku ka nyini fete dore su saba ibaye ka fo ko de ka do gouvernement ola ko ka do gouvernement na ku ka nyini fenye ode on kal olu koni mun be bibina no le transition de mabangano ye ku koni ya alaje ube fenga faranyonga dona na tola ko mabunu lu kungame ko sabula ko ni ma ko fole mun fleni ku be ma mun ka barala ko te dore ko e franchi ani CEDEAO ye ibaye ka fo ku koni be olu ka ci de la ko olu ba nyini jamana nyema fe yala kuma la kuma bare colonel Assimi Goïta jamana kono sara sumba sigini dembe ko article 24 ko mamunu be ka fo ko o koni ko mauma be ka fo kini dabe politique kuma la bi ki ba ira ka fo ko fanga ka fo kanga ta kalatala ka be jige ka fo ko afanga bila wa iba ka fo ki equal no kini equal no ko ta election na ki equal no fene ko ka se ka marfata ko ka ta mali ko ka ta mabo ko ka ta kelege ko sabula kunya ataka laje ko jamana ka be dangumuna bi ka be guerre de la no kelege donc ko olu be muna bi ko Mali joli ka fo ko olu ga seranga ta election na kuti ka seranga ta election na ko olu la benen ko me kuti fen ko ga election ne ke election mi na bi talla ban ko la olu sigilinteni ko mi wa ko Mali u ba fo ma ko refondation ka Mali ka sigidini kro sigi jamana kura Mali kura na fo u yere be a fo tuga mi na ko o bara o de be sina ko wa ko o de be tanye fene nyaga kuma la kuma boy ote ame do ke ala kanyi amina ku kan bla kata yan fen ku kan bla ta kele yoro la ako tene foma de afo andi do ke ala kanyi ka damo amina ra ala kanyi ka damo de ako ni anyini ako ni kuma ro fo kuma ngono ako president kana jo kuma no la déclaration dane ayafo ko parce que c'est budgétisé ko c'est budgétisé a kon ko flen ante do ke ala ka nya ka di ama amina ala ka nya ka dama de ame to eno na ma nya ka fo ko Mali ni risila bulo ni nyoma mumbe ante bi afanga aka bofu ka ta fo atote irisuka la sigide mumbe femi Nations Unies koni konna la kurutun kai kuma na de ay kuma akoto godi nga donc afoni wakati na jangina femi mbeka ke Nations Unies na konankere na Genève Suisse konna la ode uba ubode wole ko Conseil des droits de l'homme de l'ONU no oye jo sharia jo sharia kuma damne la marsi konna la na ta kunje fo arviri kalo clé duru nuna nyogono la o konna la risuka représentant nimbe o sigin konna la na to ko Ruslan Stragonov Ruslan Stragonov ale kumata ako femi droit de l'homme ko e Mali kon kan ko dien jamana nunu be ka munta ka Mali segere kate benfiu no e ka gelea sigi Mali ka droit de l'homme ko la ko jo sharia ko kuma gelea ta ka Mali segere ni oye ko te ben donc ko be u kan ale ulu be mu nyini u fe o do ka freke u kan ni waliya u ka dabla ni waliya te ko benta e ku kan waliya minta ka Mali segere Mali be gelea min konna la sisa ko de ka Mali deme aka siga bo aka gelew konna la ko o de be Mali dew nafa wa o de be Mali nyamaw nafa fene aka kuma kera ni Nations Unies kene kan o do le
sinon dɔw kɛlen bɛ ka dosera ta k'u bigi o burufini jukɔrɔ ka to o kɛ ka Mali choquer o dɔw baara o ye dɛ an bɛ dɔw yɛrɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma an bɛ to halisa a ko a kɛnɛ kan hali i b'a ye k'a fɔ alamisa tɛ i tun bɛ a kɛnɛ kan fɛn min ye M5RFP i b'a ye k'a fɔ Boubacar Karamɔgɔ Tarawele ale ka kɛnɛ kan an t'a fɔ ten dugutigiden Numtogo ale kɔni ye kuma ta kuma min ni a y'a ta tako fila ka ɲɛsin armée ma ani fɛn min ye Abdelkader Maïga ye gɛlɛya min b'o kan bi Numtogo ale da ser'o ma an bɛ taa Daramani fan fɛ ka taa maison de la presse la ka taa o lamɛn Dra faamuya ko an bɛ foli lase an ka armée nationale ma armée bi fɔ mun na i b'o ye kɛlɛ daminɛ fo ka taa se bi ma o ye kɛlɛ min kɛ anw ta tɛ nasigiya foli ye dɛ an y'a ye de anw de ka sow tun cilen don an de ka kabilaw tun cilen don anw de tun tɛ se ka taa an ka duguw la mais bi an b'a fɔ a banna dɛ mais fɛn caman kɛra armée y'o kɛ fɔlɔ anw de ka kan tun bɛ ci juguw bi an ka su fo t'o sen da o kan kan ka te min kan kɔnɔ mais bi a yirala k'a fɔ i kɛra cogo o cogo i kɔni bɛ se ka bɛn an ka armée kan mais k'a fɔ i bɛ mɛn kan kɔnɔ ka sɔrɔ n'i mɛnna ka sɔrɔ i bɛ taa lahara donc o ye min ye minɛnw sanna baaraw kɛra mais hali bi ko tɔ bɛ yen parce que ni bana min donna san 10 a tɛ se ka bɔ siɲɛ 2 kalo 2 a tɛ se ka bɔ. kuma min kɛ armée kan Korodumo tɛ Numtogo a yɛrɛ ye waati jan kɛ défense o kɔnɔna la Amadu Tumani Ture ale ka waati hakili la o tile Amadu ka waati a y'o bɛɛ kɛ ministère de la défense o kɔnɔna la donc nin kun ye ale ka kuma ye o waati ani bi armée a ye tagaɲɛ minnu sɔrɔ hakili la a da ser'o ma u yɛrɛ fɛnɛ baara ɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ani u yɛrɛ ɲumana camarade u jɛɲɔgɔn Abdelkader Maïga gɛlɛya min ni a b'o kan bi Numtogo a da ser'o fɛnɛ ma an k'o lamɛn min kɛra sababu ye ka Kader lase yɔrɔ min na k'a fɔ Kader a bɛ wo min kɔnɔna na bi a bɛ daga min na M5 bɛɛ Maliens bɛɛ sur le plan international diaspora bɛɛ kɔrɔbɔrɔw bɛɛ ko ka foli fɔ a ye n'a bɛ fɔ a ma ko les Somboyi les Maïga ko ka foli fɔ k'a fɔ n'a bɛ dɔn ko o b'a soutenir o t'a soutenir fɛn wɛrɛ kama dɛ don min IBK ni Karimu IBK ka Karimu tiledu la o ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min cɛ min tun bɛ se ka cɛya kuma fɔ Karimu ye k'i bɛ taa da i ka so ka sunɔgɔ o maa tun man ca o don mais Kader bɔra k'i hakilinata fɔ Karimu ye a kuma tɛmɛna o ye danbe ko ye o hɔrɔnya ko ye an b'a soutenir mun na don min Kader bɔra sema maaw nka olu bɛ maaw fa hali Bamakɔ yan ka bɔ ka kuma ka tiɲɛ jalan f'o ye a kɛra Maliens bɛɛ ɲɛna o don Kader y'a cɛya kuma min fɔ an b'a fɔ a ma k'a Maïga an b'a fo k'a danbeya fo a ka hɔrɔndenya kama a tugula ka taa donc M5 ko kɛlɛ la don min maaw bɛ si kɛnɛ kan Musa Tɛmɛni bɛ kɛnɛ kan yan ne ni ale de sira ni maaw ye ale de kuma laban kɛ ka kɛlɛ ban a ka sacado b'a kɔ la ka kɛlɛ kɛ n'i ye M5 kɛlɛ ko kuma fɔ n'i ma Kader ko kuma fɔ i ka halalaya bɛ don bɔgɔ la an ka foli b'a ye ka danbe foli k'a la ka hɔrɔnya foli k'a la M5 président Bouba ani maa o maa sigilen bɛ yan Choguel ko k'a fɔ Kader ye k'i kɛra i fa de ye k'i kɛra halala ye k'i kɛra hɔrɔn de ye k'i bɛ kabila fana bɔ k'i bɛ furu ɲɔgɔnya bɔ k'i ye halaladen ye k'i ye hɔrɔnden ye k'i ye kabilatigiden ye k'i bɛ cɛ i ka faso baara la ko hali n'i tora a la k'i tora yɔrɔ min ka taa ko Mali ko don ko problème t'a la an bɛ foli lase Kader ma. e y'a mɛn Naamu. politique kɛlɛw don an tɛ nɛgɛjuru labila dɔ bɛ yan dɔ t'i bolo. Jangine m'a fɔ ko président Choguel ko PM Choguel ko kala Maïga yuga M5 président ay bi ne kɔni ka bi ta ye kɔni ala ka kɛ hɛrɛ a Korodumu de tun b'a kɛnɛ kan alamisa don ale de tun bɛ yen dɛ maison de la presse. i m'a fɔ ko premier ministre ye u ka président M5 président ye dɛ u y'o fana fɔ i kun kan k'o fara ka mɔgɔw. ko Choguel le olu ka président ye comité stratégique Choguel le président ye Bouba
ale ye vice président ye an k'a fɔ ka da kan i y'a fɔ cogo min na a ka ɲi dɛ an ma fɛn bɔ titre la dɛ Choguel premier ministre k'ale de M5RFP k'ale de y'a président ye Buba Traoré ale ye vice président ye o tɛ Korotu ne m'a kɛnɛ kan ni ne mun fɔ Bama ɲɛkuru ko la o ye ta ye dɛ voilà donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ ka di an ma o tɛ nɛgɛjurutigiw a ye na 20 20 18 65 bonya ani karama o kɔnɔna la allo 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 an sɔgɔma nka yɛrɛ sira i tɔgɔ ni jamu Seku Traoré ka bɔ Jalakɔrɔji n b'aw fo a diyara n ye ka waleɲuman dɔn awɔ ani faso jɔ a diyara n ye a bɛ baara min na yɛrɛ bi Ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma amin yɛrɛ bi Ala ka laban ɲɛ amina rabi yɛrɛ bi hali sisan awɔ a ka cɛsiri jamana a b'i jɔ o parce que jamana in tun sɛgɛnna cogo min na n'a fɔra ko b'a jɔ sigi kelen a ma nɔgɔ n bɛ min fɔ politikimɔgɔw ye u bɛ ka élection kuma min fɔ u bɛ ka kuma jɔnniw de tɔgɔ la anw population ko tɛ de parce que anw ka danaya kelen a t'u si kan n b'a f'u ɲɛna k'a ta Mantinɛ ka taa Jafara bɛ yen ka taa Tɛnɛwo ka taa Sɔsɔ bɛ yen u ka jigin ka taa yen ko élection kuma wa u ka taa laɲini kira de kama u ka taa munumunu yen ka sigi fɔlɔ yanni élection ka kɛ fɔlɔ bani Bamakɔ tɛ Mali ye koyi Bamakɔ u dalen kilimuw kɔrɔ u bɛ ka furu ka to juwan ni sɛw dun ko vote u k'a bila u kun na Bamakɔ tɛ Mali ye dɛ u ka k'a laɲini kira de kama u ka tɛmɛ Segu ka taa Mantin kɔnɔ na ka taa munumunu ka sigi dɔrɔn n'u nana n'u sera ka élection kuma fɔ o la an bɛ dɔn ka sabali ka élection kuma bɔ an kɔnɔ an bɛ min fɛ jamana in ka jɔ fɔlɔ ni élection ko don élection mun tɛmɛ sisan ma sɔrɔ Mali ɲɔgɔnna ti diɲɛ kɔnɔ o Mali programme ti élection olu élection ko in de ye jamana yɛrɛ ci a ka sabali jamana in ka jɔ fɔlɔ ni jamana jɔra ka jamana ɲɛma jɔ n'a sɔrɔ ma jamana kɔni ti taa élection kɔ o nka nin waati in na attaque minnu bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ ka faga olu y'a kɛ u balima sa olu bɛ ka élection nin dun de ye u ka sabali Ala ni kira yɛrɛ kama u ka bɔ an da la u bɛ faransi ye wari min di k'u bɛna Mali kɛlɛ o ka wariw de minɛlen don u bolo u bɛ ka wuli élection kuma in o dalilu b'e bolo an y'a mɛn an ka garijɛgɛ di maa wɛrɛ ma 20 20 18 65 20 20 18 65 a dara dɔw bɛ ka na ne ka sira fɛ ne ka sira nin tɛ sɔn dɛ a tɛ sɔn an b'a kɛ to ɲini fɛ yan 20 20 18 65 20 20 18 65 allo allo an sɔgɔma baasi foyi t'u la i tɔgɔ ni jamu ani tɔgɔ Mahamadu Jara Miniti la b'aw fo a diyara n ye n bɛ ɲɛmaa fo ɲɛmaa kulo b'i la n bɛ Masi fo Masi kulo b'i la n bɛ n balimamuso fila bɛɛ lajɛlen fo u fila bɛɛ kulo b'i la n ka fɔli ɲɛna an ka parti politique k'u ni ce k'u ni baara an kɔni ne ma don politique la kama Ala ye ne da ne ma deli ka wesi u ye baara min kɛ jamana kɔnɔ komi Ala y'a ye ka ban o ɲɛna fɛn kelen de ye ne tɔɔrɔ fanga ye a depuis Alifa fa bi anw ka armée k'a da k'a kantigɛ ka sɔrɔ k'a sogo ta ka di jamana wɛrɛw ma o de ne tɔɔrɔ nka m'u fo dɛ maa de bɛ k'u ka baara kɛcogo ɲuman na ne min bɛ ɲɛ an b'o fana fɔ dɛ ni sera ɲɔgɔn ka mɔgɔw ka baara fana mɛ an b'u fo jamana dasirili la an b'u fo ko réunion kɛlen u k'a kɛ a si kɔni bɛ yen fɔlɔ ni Ala ka latigɛ nana don min na a bɛ taa o don an bɛ fana fo a diyara n ye kunnafoni ɲɛna a diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ an ba awɔ bon a ko kɔni filɛ nin ye politique ɲuman tɛ politique ɲuman don 74 03 59 23 20 20 18 65 74 03 59 23 20 20 18 65 a bɛ se ka wele kɛ nin fila bɛɛ la
Allô? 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 Dra gorba ale la re. Allô? Wa. Man sogoma. Kam so ga bara. Kam so kan klubi la. Ka ba ka ko to fu. Ka su saba fu. Awo. Ka nyama na ka tinda fu. U bɛɛ kulo b'i la. Ka yuba fu ka jesi le fu. Ka barmarket bɛɛ fu. Ka mamba bɛɛ fu. Yɛrɛ bɛɛ jogi t'a la. U ka hakɛya de don. Parti politique minnu bɔra k'a fɔ. Ko waati min dira transition ma. K'a égligera. Nanzarakan y'a fɔ sisan. Ni min fɔ ko vide constitutionnel. Kɔrɔ ye ko jamana yɛrɛ ko mɔgɔ tɛ jamana yɛrɛ kunna ni bɛ ka baara kɛ jamana na. Sariya la. U denw fara sariya la. Sariya sira kan. Donc bɛɛ n'a hakilina t'a dɔn ne tun bɛ fɛ. An ka ɲɛmɔgɔ de ka bɔ sisan. Komi ni u ka sɛbɛnna don kunun u ka réclamation. An ka ɲɛmɔgɔ fana ka bɔ. Ka kuma kelen f'u ye. An bɛ mun faamu. Parce que bɛɛ b'a dɔn ko furancɛla fanga. A bɛ kun cɛ ni kalafili de ye. A bɛ tigɛ ni kalafili min ye. An b'a jigin o kalafili sanuman nin ye. Comme olu bilama. Nanzarakɛ min yɛrɛ bɛ josiyara lasigiw kan Suisse. O min ye nanzara ye o ye Mali yɛrɛ kɔkɔrɔma dɔ ye. N'olu ma miiri o si la. K'a fɔ ko kalata jamana bɛ yɔrɔ min na nin bi. Alors k'a tɛ kunɲɔgɔn fila bɔ Sogɛli Mayiga docteur tun ye parti politique min bɛɛ wele. K'u kana ko an ka hakilinata fɔ jamana ko la munna an ye AES ko kɛ. Munna an bɔra CEDEAO la. Jamana maa si ma taa. U b'u y'an profiter nin la sa nin 25 mars na k'a fɔ ko an y'an kan nin di san fila min dira k'o kun cɛra nin kalo 25 la k'u bɛna kalata ko fɔ an ye. Jamana n b'i fo. Mais n b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ ɲɛmɔgɔ k'a fɔ k'u jaabi. Kamisogo. Allo. Aw ni sɔgɔma Jangi. N b'a ni sɔgɔma. Ko ni baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen nɔ i tɔgɔ ni jamu. Alassane Cissé de don ka bɔ Kalaban de. Cissé an tulo b'i la. N b'i fo. A diyara n ye. Bon vraiment an ka politique yɛrɛ ani politique si tɛ kelen. Parce que an ka politique dɛsɛra de. Parce que système min kan ka jamana jɔ. U dɛsɛra ka o de sɔrɔ. Mais système min bɛ se ka wari sɔrɔ k'a dun. O kɔni vraiment a b'u bolo. Bon ne ka laɲini bɛ min na sisan. N'i y'a ye an bɛ ni lahaliya min na sisan. A bɛɛ bɔra olu de la. Parce que Burkina filɛ ni sisan. Ibrahim Traoré filɛ na a ɲɛsinnen de kɛlɛ dɔrɔn de kama. A ka usine ninnu ma tiɲɛ. U ka courant ma tiɲɛ kosɛbɛ. U ka kalan ma tiɲɛ. An ka Mali la yan a bɛɛ de tiɲɛna. Transition filɛ ni k'a da don a bɛɛ de la. Sinon n'a kun da ma kɛlɛ dɔrɔn de ma. Sisan y'a sɔrɔ n bɛ kuma min na n t'a la o. Sisan y'a sɔrɔ anw ye sira dɔ sɔrɔ ka ban o. E bɛ kɛlɛ la. Dɔ waati dɔ la dɔ bɛ bɔ k'a fɔ u bɛ grève kɛ. N'i y'a ye grève dɔ de ma sɔrɔ. Sinon n'a dɔ sɔrɔ la. Grève kuma tɛ fɔ o. Ou bien waati dɔ la i b'a ye kɛnɛyatigi mɔgɔ ninnu docteur ninnu olu fana bɛ wuli. Olu fana b'a fɔ u bɛ grève kɛ. N'u mago bɛ min na n'a sɔrɔ la est-ce que grève kuma bɛ fɔ wa? A ka gɛlɛn. Donc vraiment Mali la Mali sɛgɛn yɛrɛ de bɛ Mali la. A bɛɛ bɔra olu de la. Donc u k'a kɛ Ala kama. Awɔ. U ka jamana in to a ka baara. N'a jamana dɛrɛsɛra waati min na a kan ka di mɔgɔ min na a bɛ d'i ma i bɛ taa n'a ye. Cissé. Ok merci. An ka garijɛgɛ di maa wɛrɛ 20 20 18 65 20 20 18 65. Maa bɛ yen. Allo. N b'a ni sɔgɔma ne ba. Baasi foyi t'u la. A diyara n ye. A diyara n ye. A diyara n ye. A kɛ to dɛ i tɔgɔ n'i jamu. Samake.
a fɔ parti politique ko élection ko tɛ jamana ko ye jamana bɛ jɔ k'a sɔrɔ élection tɛ problème ye mun ye fɔlɔ u ka solution ni président ma jamana bɛ jɔ cogoya min mais ne ka hakilina ye mais an ka taa élection na élection jɔjɔli kɛra et résultat zéro o de kɔni ye ne hakilina ye solution ka di président ma Mali bɛ avancer cogoya min bɛ développer cogoya min an bɛ ɲɛbɔ Europe ni fɛn fɛn fɛ awɔ ko jamana développera cogoya min bɛɛ b'o dɔn ressources min b'an fɛ a kan ka labaara cogo di Mali kan ka na n'a ka armement machine ye ka armement dilan an bara ka na ni usine ye an yɛrɛ b'an ka arme dilan cogoya min o bɛɛ ye fɛɛrɛ dɔ ye centrale nucléaire bɛ dilan cogoya di awɔ a bɛ sigi moment jumɛn kɔnɔ walasa Mali ka bɔ kuranɛ crise la o da tɛ maga ni élection aw kunkolo b'an kan da la an tɛ taa élection na ko tant que président ka baaraw maaburu wa an b'a dɛmɛ a b'a ka baaraw kɛ cogoya min an tɛ élection ko kuma yɛrɛ la mais ni ye ne ye président yɛrɛ k'a fɔ a ci min ɲɛna parti politique fɛn fɛn bɛ yen nɔ a k'a bɛɛ ci dɛ walayi n'a ma ci a tɛ lafiya o Mali tɛ avancer ka Mali to ni parti kirikara min bolo n ye jamana mara san joli caman bɔ sisuma na donc fo k'an to an ka élection ko kuma in u k'a dabila n'u bɛ fɛrɛ Samake an b'i fo Ala k'an kunnaja 20 20 18 65 20 20 18 65 allo Gɔrɔ b'a la dɛ 20 20 18 65 20 20 18 65 allo an ni sɔgɔma allo 74 03 59 23 74 03 59 23 allo an ni sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma aba Jagana an b'i fo a diyara n ye ka ɲɛmaa fo ɲɛmaa kulo b'i la ne ka Masi Koso kulo b'i la ka Koro fo ne ka so saba fo u bɛɛ kulo b'i la Jagana Burama don wa Burama don jara n b'a dɔɔrɛ aba an b'i fo a diyara n ye kosɛbɛ Jagana an ye laseliw lamɛn an ye parti politiques ta lamɛn an ye Bɔkari Sigi lamɛn Bɔkari Sigi n b'a fo yan nɔ bi hali ni y'a sɔrɔ n'a tɛ kulela ka caman na mais n b'a fo Jagana ni n'aw bɛ kungilenna kelen na an bɛ kungilenna kelen na k'a sababu kɛ mun ye parti politique min ye erreur kɛ kununko a ka mɔgɔ joli u ka mɔgɔ joli bɛ CNT kɔnɔna na a dɔw ta b'a la dɔw ta t'a la dɛ Jagana parti politique ɲɛnama bɛɛ bɛ CNT in kɔnɔ a bɛɛ e bɛ CNT min kɔnɔ e ka tila ka wuli k'i b'o fanga kɛlɛ Jagana a sera an bɛ ka kuma dɔ fɔ don o don CNT ɲɛmɔgɔ a ka tiɲɛ fɔ a ka mɔgɔw ye ni a y'u ta n'a y'u ta parti de tɔgɔ la a Burama ni jalaki ka bon sa dɛ u bɛ CNT la nka u tɛ u ka tɔn ye dɛ u tɛ u ka tɔn ye mais n'u bɛ CNT kɔnɔ Jagana a bɛ komi k'i to misi sanfɛ ka tila k'i bɛ misi tigɛli ma olu bɛ fanga de kɔnɔ Jagana olu sera o fanga kelen kɛlɛ tuguni o tun kɛwale jamana kɔnɔ a filɛ nin an ka taa élection na Jagana kuma dɔw bɛ an b'a fɔ bi aw ka nin radio so kelen in na waati dɔ kɛra parti politique ko san o san k'ale bɛ taa a faso la siɲɛ kelen bɛ siɲɛ fila komi k'ale ye san fila de k'ale ma se ka taa faso la mais bi a bɛ don a ka mobili kɔnɔ ka boli ka taa faso la ma a t'a ɲininka yala ale y'o fɔ don o don ale tun tɛ élection faga kɔnɔ ale tun ye ministre dɔ ye o élection faga kɔnɔna na mais olu hakili bɛ mun na ta olu tɛ kelen ne jamanaden ye koyi u m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ jamana kunna wa ko mandat banna ko mɔgɔ si tɛ jamana kunna wa a ma ko vide juridique de bɛ yen vide juridique tɛ wa o min bɛ bi non mɔgɔ bɛ jamana kunna dɛ Burama
jamana fɛn dɔ sa parce que mɔgɔ min bɛ olu tɛ k'u lakodɔn n'u bɛ taa k'u lakodɔn olu b'o warima sen kɛ jamana kan bɛ jɛ ye wa an bɛɛ jɛ don u ma fara ɲɔgɔn kuru wa ne mɛ min kɔni fɔ 91 mɔgɔ minnu bɔra ka marche kɛ ka bila jamanadenw ɲɛ maa kelen nana min den sara u muso ma sa u den ma sa wa u bɛna fandanden minnu nɛgɛ tuguni k'u ka bɔ ka fara u kan o fandanden minnu ni 200 ni 1000 min d'u ma ni cɛ o cɛ y'a minɛ ka taa e ni sa maa kelen tɛ ɲini ɲɛmɔgɔ dɔ la ko min bɛ sa a la ne kɔni min fɔ jamanadenw ɲɛ u k'u ɲɛ dayɛlɛ anw ka armée cira yan ninnu de y'a ci anw ka usines datugu yan ninnu de y'anw ka usines datugu Jaginɛ ninnu tɛ se ka jamana jɔ bi u tɛ se ka jamana jɔ sini ninnu bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la walahi u bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la a bɛɛ sarajugu kɛlɛ ye u ka mɔgɔ dɔ ta aw ka réseau sanfɛ yan nɔ ko yala Mali ye plainte kɛ Faransi la ko Faransi bɛ ka Mali faga ko k'a ye mun fɔ a la ko n'o ko u ma ɲininka u b'o de fɔ wa ɔ bi u ɲininka kɔni sukali wele don ko k'u ka taa u ka sigi ka jamana kungo kɔnɔ ma ba wa Jara merci Jara an ka garijɛgɛ di maa wɛrɛ ma allo allo an ni sɔgɔma an sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu Adama Marogo Adama an tulo b'i la ne ko est-ce que parti politique ninnu est-ce que u bɛ jamana kɔnɔdenw lamɛn u b'u ka politique baara la dɛ a y'u fila ka émission min kɛ dɛ mɔgɔ jigi bɛ ka weleli kɛ sisan ni o bɛ ka u critiquer u tɛ hakili sɔrɔ wa ne kɔni bɛ min fɔ u k'u bolo da u dusu la quoi jamana in se nin ma olu de y'a se nin ma quoi Marco allo allo n b'a ni sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu Danbele an tulo b'i la Jamana b'i fo a diyara n ye kosɛbɛ i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ tulo b'i la Burama bɔra kuma na sisan a y'a fɔ cogoya min na ale tɛmɛ o kan mais ne bɛ min gɛlɛya an ka ɲɛmɔgɔw ma u ka wuli u ka kuma n'u kumana jamanadenw yɛrɛ b'u ta ka sira dɔn sinon su ni tile bɛɛ b'a la ko an t'a la o bɛɛ de ko an tɛ se ka taa élection na sisan donc u tɛ min na olu lawasalen don u ka wuli u ka kuma kɔ an b'o kɔ awɔ an b'i fo an tɛ maa kelen ta an k'a bila an ka maa kelen ta an k'a bila ala k'an kunna diya kɔrɔtumu foli kɛ Jangina an b'i fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn weleli kɛ fɛnɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo awɔ